Salam alaikum, salam alaikum. Salam, salam, salam. Ne ni mama bɛ mɔ o mɔ de la. I don ninakili jani bɛ ni wari b'i kun i ninakili bɛ ja. Hali tɛ fɛ ka mɔgɔ santi baba. I la ɲɛ i la ɲɛ ngoro ngoro la. Yɔrɔ bɛ nɔ nin tɛ se ka mɔgɔ Ala ni segu. I la ɲɛ ngoro ngoro la sa pour que i bɛ dɔɔnin di yan. Ala ni bébé Jalo den. Mama i tɛ 100 di yan. A tɛ n kun ba. Ni kɛkɛ 100 ye sa k'i di ne ma. Mama mun ne y'i ya téléphone i ka ne ni n dɔgɔnin bɛɛ bila sudini na. I Ne tɛ. tun tɛ fɛ mɔgɔ ye télé filanan yɛrɛ ne tɛ mɔgɔ ka téléphone ta la o. Mama moi au moins ni n ka wari sɔrɔ n tɛ ban denw na. Moi au moins ni ne ka wari sɔrɔ ne mako tɛ mɔgɔ la. Bon, moi au moins mama i kɔni ka lɔn ko ne facɛ tun ye waritigi le ye komi dɔw ko ko m'an facɛ lɔn a fɔ o ɲɛna ko n facɛ tun ye waritigi le ye quartier kelen ko Zorodugu Tekube, moi au moins. Moi au moins ne sigila mɔgɔ min kun n'o b'a wele ko Wendi Keita transporteur kuntigi le tun bɛ. O le ka Afu Keita wolo. A banna dɛ. Ka bɔ Sedugu. A banna dɛ. Jɛnɛ. A banna dɛ. Ee, ne y'a mɔ au moins jalabijakaw mɔnante moi au moins ne bamuso ka ya concert ka wari sɔrɔ Seku Sinbonba i b'a lɔn ko Wendi a tere diyali la parce que i den ye Keyita ye Keyitalakaw banna tugun ka miliyɔnw lalala ɲɔgɔn kan i ma ye an n'u dusu ka bon mama an n'u sinbo an dusu ka bon dɛ an dusu ka bon. Seku Keyita, grand frère, qui es-tu? I bɛ fɛ ka mun de kɛ? I bɛna to musokɔrɔba nin bɛna jama ale n'a An jamana ka ban. Ale n'a den maramba. An jamana ne. A jamana dɛ. Wari le k'an jama. Ils n'ont même pas de cardio ale la. O de k'an jugu sɛya. Toi au moins i bamuso sala i facɛ sala i kɔni i balolen don kɛlɛtigi danba mais kɛlɛ man di ye toro o bɛ baga i ma de. Mama n b'i tando la i tɛ 100 di yan sawa sa ma mama chérie bisou kɛ na bisou kɛ na eh kani kani ba ka bisou kɛ ne la. Toi au moins i taara n ya dɔnkɛyɔrɔ la ka n ya concert ta ka a kita ye ka ban ka fo a b'a ya dereke banni dɔ bɛ wari k'a kɔnɔ o banni kɔnɔ a burula. Moi au moins ne ka n débrouiller ka n ya wari sɔrɔ n yɛrɛ ye de wali kɛnɛ kan o tɛ yan. Mais moi au moins ni ne taara ile a kɛnɛ kan ne bɛ mafa k'an sigi hali ya micro Donc mama i a bɛ tɛ sɔrɔ. Ok, donc ne ma mafa Mohamed fana ma mafa o tɛ yan. Ne ma Mohamed tɔgɔ fɔ yan dɛ. Non ba de dɔgɔni Ma kɔrɔ Mohamed le tɔgɔ fɔ yan parce que ni ka ne tɔgɔ nafigi de ye. Non ni ka ne tɔgɔ fɔ i ka n ma Mohamed Mohamed tɔgɔ tɔgɔ fɔ. fɔ dɛ, n ma Mohamed tɔgɔ fɔ. N ko moi au moins ni ne tagala mɔgɔ ya kɛnɛ kan n bɛ mafa le k'an sigi. Donc ni ile na la moi au moins la ni ne tun fana tun sigila o lon tɔgɔ la moi au moins o kun bɛna na chaise min d'i ma e tun bɛna sigi a kan o man ɲi dɛ moi au moins. Moi au moins ni ne tun bɛ fɛ ka sigi chaise kan n tun bɛ chaise min kan so kɔnɔ n tun bɛ bɔ n'a ye. A banna. Mais moi au moins i n déterminé la lɔni tun bɛ n sen kan. N'i y'a talon ye. Hali n ma sigi et puis talon de tun bɛ n sen na fana. A banna dɛ ee gorobinɛ gorobinɛ bon an ye wari ko ɲabɔ mama. Wari ko ɲɔ. Segu Sinbonba ya wari kɛ. Ee Afu Jata i tɛ malo dɛ. Ni mun m'o kɛ maloya ko n kɔrɔcɛ de ka wari di ma. C'est mon grand frère qui t'a donné l'argent. Ee a dun fana ko i fana tun b'i kɔrɔkɛ yɔrɔ ɲini na. Ne ya. Non, je n'ai jamais fait ça d'abord. Aa k'i tun b'i facɛ yɔrɔ i fa i kɔrɔkɛ yɔrɔ ɲini ko f'i b'a numéro ɲini mɔgɔw fɛ. Ne Ee ya. Ala. N ko ne ye Simon de ye. Kɔn kɔn kɔn. Ne ye Simon de ye dɛ. A ma n'u de bɛ Kuyatelakaw sɔn dɛ. Ne k'o fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna. N ko Kuyatelakaw a tigɛla olu ni mɔgɔ mɔgɔ cɛ ne tɛ bila olu la. Pourquoi n bɛ grand frère ɲini? Ni mako b'a la, o bɛ kɛ balimaya le ye, mais o tɛ kɛ wariko ye dɛ. N'o tɛ Ale ye fɛn min cɛman ye, ne yɛrɛ y'o musoman de ye. N'o tɛ, biti mɔgɔw ko k'i tun b'a yɔrɔ ɲini na dɛ. Ah, ah ouais. Mama, kana n dusu labɔ k'an bila kɛlɛ la sa, musokɔrɔba b'a dabila. Ne bi i tɛ kɛlɛ. Non, mais i bɛ kan ka kuma min fɔ, ni ne bɛ grand frère yɔrɔ ɲini, n t'a ɲini wariko la, u b'a ɲini k'a fɔ u ka nin. Aa, dun fɔra dɛ. Jɔn ka fɔ? Bɛɛ fɔla k'a fɔ. Bɛɛ fɔla. Bɛɛ fɔla. E, bɛɛ fɔla, sabari. Bɛɛ fɔla, sabari. Bɛɛ ta fɔla. I seko. I seko. E k'i yɛrɛ kɛ cogo cogo, a b'i dɔ f'i ma. Aa, bɛɛ fɔ. Voilà mes cinq doigts de Wendy Keita. Je n'ai pas cherché Sekou Simbomba o. A kɔni ka min kɛ, a y'a Kuyate muso ye, a diyala n ye. Je lui dis merci, grand Baya frère. barika Merci. bɛɛ. Merci beaucoup, merci. Eh, n'i ko Sekou Simbo, a sababu dɔ la, lagare le la. Lagareba. Donc an bɛ lagare le fo. Ko lagare ni ce, Ala k'a sara. O lagare anniversaire le bi. Eh Ala, ko joyeux anniversaire. Joyeux, an y'a fɔ. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Mariam Ba. Joyeux anniversaire. Ala ye, n ko i kalo i den yɛrɛ wolo na ka euro min bila i kan o yɔrɔ la, a tun bɛ fɛ ka challenge kɛ ni euro de ye, mama. Mariam kɛ lagare, ne de ko a ma, n ko i bɛ nana ko min kɛ, n k'i kana kɛ dɛ, n ko euro nin na don. Dans 20 minutes. A ka euro bɔ i kan dɛ. A ka euro bɔ i kan, lagare ka euro bɔ i kan, ça vaut 1000 euros. I ya waricɛlaw ɲininka o ka bila min. Bon, m'o moins jama, an banna. I ka ɲajɛgɛ bɔ, n k'i ɲajɛgɛ bɔ.